Donc, nous allons Fatou de la revue des séries du Mali Film. Abonnez-vous au bienvenue, Korole, Onitia, confiance là. Donc, Bibarou, Abe Mouka, les dangers de la cité, épisode final. Abana, les dangers de la cité, nous yeblé. Maintenant, nous yeblé, mercredi, Abana, Nia Bani, il faut Kalou Damadon. Donc, les saison 2 sera à nous venir à la sonama. Donc, Oubodija, Baram Kera, Anyana. Félicitations tournées. Félicitations parce que j'imagine que Baram do amano wali doni mano ou félicitations. Donc c'est ça. Ne be mon proposé c'est que anga me fait ka ni revue ke ame ne ba ke ni munu aimé saison 1 là et puis mamunu aimé trop saison 1 là. Donc peut-être surtout épisode 17 là, mais amina épisode 2 fena na je quoi. Donc obrala anga ta fait comme ya fo youtube na donc amna kuma mu jaranye saison 1 na et mu majanye kosebe saison 1 na donc amna damne mu majanye kosebe donc awara yakina tay yemuna donc si ça n'est qu'on boulot mu majanye kosebe c'est que les 2 derniers épisodes là, information concentrée là, au yoronou na turu, au yoronou na information concentrée là, ou on intrigue bla, qu'auquel au fur et à mesure. Donc, série va avancer comme ça quoi, parce que en réponse au baissero, épisode avant dernier épisode ni dernier épisode là, nous en réponse au baissero, par exemple, moi ka dengoui. Une échographie premier épisode ou bien deuxième épisode là athlète la blé donc une échographie premier épisode ou deuxième épisode là donc épisode où nous bétemera dengo kuma ma fo blé fo yerama yera blé donc fo avant dernier épisode là muna yayi ko deni konomado ko konomado mola Facebook en ta donc tout ya après Facebook encore mais c'était beaucoup d'espace en fait a yoro janyara trop nyogoma imagine toi 17 épisodes be muna épisode follow bien flana ya donc dengo do be sena donc épisode 16 épisodes après o ka don dengo imbora to comme na non c'était trop quoi o yoro ni o janyara ni bolo donc no borain ici c'est en fin flana ou Carlos ka arrestation donc comme ya fo yo to comme na saison épisode 16 là donc Carlos arrestation kera to comme au manager mais ayaye c'est un épisode 17 là donc final là où you rattrapé mais Carlos apparaît là Carlos bora tourni Carlos bora mais antado asira ka yere bo polo sun bolo to comme na caution ne sara na bolade a bora to comme en tout miedo o yoron na ne bolo flashback donc me se ka ke pour que ka yira ko Carlos bora tani c'est pour ça ni anyai parce qu'en balla droga yete donc bon au moins ça me rassure quelque part parce que ni mafieuseux comme no comme neta comme Carlos menera parking onota c'était trop facile quoi donc c'est ça donc yoroni bolé ala donc ayaye ou ye muna kidnappé mais Moroshi depuis épisode 17 d'Amnera fa labana Moroshi ma muna kuma fo ko muna minera adunata borata Moroshi kunte ka paniquer muna ka mineri la ne ma yoroni famiare ne reta do ne mo yoroni famiare ne perdi la yoroni rela donc no bora insisa ne ma mu ma jani fene ko sebe o yi moni anaka histoire bantugo yi donc bien vrai que moi et mon à ma bien mais déjà elle raconte à kalama ko demba bol donc on a pris la décision ta togodi et puis au moins sigi ka kuma parce que fait mariage de kuma ka oni nyonje e be minen préparer la bac mais valise préparer là donc ça veut que mariage ku immédiat donc observe que togodi e ka boté au furu là quoi puisque bangebagaw de tara lajɛ pour que aw ka se ka di ɲɔgɔn ma woro fitinin bɔra donc ne mo yoroni ma ne kumune quoi parce que ana ka réaction
a kun exagéré la trop a ka réaction exagéré ne bolo quoi parce que a kan ka dimi parce que dimi kun do denko in tɛ manamana ko ye mais ka ta tan explication ma di foyi et puis kuma min na mo bɛ taa a ɲini u bara pour que ka explication sɔrɔ usu fɛnɛ o fɛnɛ ka réaction exagéré len no fo ka ji bɔn cɛnin kan ne yɛrɛ kɔni bolo usu ni ana ka réaction ma ne ja fefefefo ni saison in na yɛrɛ de surtout laban in na tan u ka réaction ma ne minɛ parce que hali ni mo ye fɛn dɔ k'i kɔrɔmuso la mais mo e ni mo tɛmɛra sira wɛrɛw fɛ e yɛrɛ ɲumana mo yɛrɛ ɲumana ko c'est mon frère donc soit i kun bɛ kuma fɛ hali ni denmisɛnniya hakili b'i la parce que usu kɔni denmisɛnniya hakili de b'ale la hali ni denmisɛnniya hakili b'i la mais ka nin ko ninnu kɛ tan o ma diya ne fefefefe mais bon ne yɛrɛ kɔni ana kun bɛ se k'i sigi ka mots lamɛn pour que mots ka kuma parce que nin tɛ ko kɛta ye quoi ne bolo nin yɔrɔ in ma a ma ne kumuni kosɛbɛ a ma ne kumunali dɔɔni donc sisan donc a y'a ye sisan den kelen bɛ m'o bolo donc sisan ana ka testing n'o kɛra filanan ye ça fait que mo yɛrɛ tɛna a denw ba si kɔnɔma ye quoi puisque ana fɛnɛ k'ale bɛ taa k'ale bɛ voyager donc an tɛna sigi k'a lajɛ deuxième saison bɛna kɛ cogo min na n'o fɛnɛ bɛna ni den kalo damadɔni ye ou bien den san damadɔni ye mo ta kɛra baara ye dɛ donc sisan donc ne ma mun fɛnɛ fɛn ninnu ka denuma Chacha Alassane Nafi mais Fuseni taara min depuis Fuseni y'a dɔn kuma min na ko Alassane ni Nafi bɛ ɲɔgɔn fɛ butigi kɔnɔ Fuseni ma ye bilen Fuseni ma ye bilen en tout cas ne yɛrɛ kɔni n ka version ninnu diyara n ye dɛ n ye Chacha ka ani Nafi Chacha ye Nafi ni Alassane ka histoire apprendre cogo min na parce que u ye mun kɛ pour que a ka dɔn ko Chacha ni Nafi Alassane bɛ ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ kɔni aw yɛrɛ hakilinata ye mun ye o ko la Chacha Alassane ka taa k'a ka téléphone to dilan kan e yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'e jɛlen tɛ e bɛ kokolon kunna hali mun yɛrɛ tɛ kokolon na bi kɔdi bɛ bɛɛ ka téléphone na donc o taara ka téléphone to dilan sanfɛ e Chacha y'o ta donc kɔdi tɛ téléphone na donc ka bɔ ko kalama tan o yɔrɔnin ye ne déranger fɛnɛ dɛ parce que bi in na kɔni kɔdi bɛ mɔgɔ caman ka téléphone na et puis i yɛrɛ b'a dɔn k'i jɛlen tɛ i t'i ka téléphone surveiller foyi mais histoire in kɔni a bɛ se ka rattraper hali bi ne bolo parce que ne bolo il faut pas que parce que déjà Chacha i kun droitlen tɛ ka maga i cɛ ka téléphone na donc ne bolo il faut pas que Chacha k'a fɔ Alassane ye ou bien il faut pas k'a ka kule Alassane da la il faut pas k'a ka fu fila bɛɛ a k'u surveiller dɔrɔn et puis k'u surprend ne yɛrɛ kɔni bolo o de y'a solution ye ninnu fila ka ko la donc maintenant comme Nafi fɛnɛ b'a kalama ko Alassane furulen don ko bɛna kɛ cogo di en tout cas an k'an sigi k'a lajɛ nin denuma in bɛna tɛmɛ cogo min na donc sisan mun diyara n ye an tɛn'o fɔ mun diyara n ye ne yɛrɛ kɔni mun diyara ne ye o ye acteurs ka évolution ye an y'a ye au fur et à mesure acteurs u ye lɛzi ta u ka rôle ninnu na donc et puis an y'a ye fɛnɛ ko n'u bɛ kuma bamanankan na u bɛ lɛzi la ka tɛmɛ français kan o kɔni o ye normal ye o normal ye puisque u ka langue maternelle de don voilà donc o ye ne ka fɔlɔ aimé n y'o aimé fɔlɔ et puis n ye mun filanan ye fɛnɛ aimé takudini b'a dun ninnu ka denuma ɲana dɛ ninnu ka denuma ɲana yɛrɛ de parce que an y'a ye Takudi malgré tout de toutes les façons an y'a ye depuis a daminɛ la a b'a cɛ fɛ ale ka problème kun ye affection ye ale ka problème ye affection ye ko cɛ tɛ affection d'a ma donc sisan cɛ bɔra a kalama
ko a ye puisque vidéo cira ma donc sisan a yɛrɛ bɛ maloya tellement donc ayi a bɔra cɛ kɛrɛfɛ pour que k'i dogo a kɔrɔmuso bara parce que a maloyara a yɛrɛ maloyara parce que cɛ ye ko dɔn quoi cɛ bɔra ko kalama mais o bɛɛ la Madu comme a muso ka d'a ye donc a bɛ taa muso nɔfɛ pour qu'u ka bɛn a la a y'a muso la rassurer pour qu'u ka bɛn a la non c'était vraiment mignon olu ka couple kɔni non et puis fɛn min fɛnɛ diyara nin yɔrɔ la c'est que u ma vidéo yira mɔgɔ min don Takudi ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ groupe la parce que u bɛ ouverture de di pour que développement personnage Takudi ka personnage ani Madu ka personnage u bɛ ouverture de di développement na pour la saison 2 développement là parce que là je pense que peut-être ne bolo pour que Madu ka se ka évoluer il faut qu'elle changer Takudi changement min fɔ mais an y'a ye à la fin là o changement kun bɛ ka na puisque a taara a y'a muso bɛrɛbɛrɛ ka muso la fin quoi ka hakili sigi donc je pense que Madu fɛnɛ ale ka personnage ni Takudi ka personnage u bɛna évoluer saison 2 la en tout cas u ka laban in kɔni a ɲana yɛrɛ de olu ka dénouement ɲana kosɛbɛ et puis n ye mun fɛnɛ aimé an ye muso mystérieux dɔ ye tan ko ye Idi ka chef ye Idi ka chef sugu jumɛn donc dangereux ko in est-ce que c'est pas la dangereuse il y a beaucoup les dangereux de la cité est-ce que c'est pas la dangereuse de la cité parce que là ça j'ai bien aimé parce que là au final donc la personne mystérieuse c'était pas Carlos mystérieux personne ni o kun tɛ Carlos ye a ye muso wɛrɛ ye dɛ donc sisan kɔni est-ce que aw bolo an bɛ muso in dɔn déjà idée dɔ kɔni bɛ ne na dɛ maintenant idée fɔ sisan dɛ fo ni saison 2 daminɛra idée dɔ bɛ ne na muso in ka ko la hakilinata dɔ bɛ ne na muso in ka ko la mais n bɛna o fɔ ni saison 2 daminɛra n'Ala sɔnna a ma donc sisan Bella Desani donc Bella ka vengeance fɛnɛ ɲana o fɛnɛ diyara ne ye trop franchement parce que accident in histoire kuma abouti fɔlɔ donc sisan o aboutira ni Bella ka an y'a ye Bella ye cɛnin convaincu pour que ka taa plainte déposer mɔgɔw kama pour que mɔgɔw ka se ka datugu o y'ale ka vengeance ye a banna mais ne yɛrɛ kɔni o yɔrɔ ɲana yɛrɛ de parce que c'était une bonne vengeance mais Bella fɛnɛ ale fɛnɛ méritelen no ale cɛ fɛnɛ ka venger de donc c'est dommage a cɛ bɔra siɲɛ kelen de parce que c'est un acteur ɲɛnamaba de don mun kɛra Bella cɛ acteur ɲɛnamaba de don donc ne yɛrɛ kɔni bolo a kan ka sigi saison 2 la pour que ka piment dɔɔni seriseri nin ko in na pour que Bella fɛnɛ ka leçon sɔrɔ dɔɔni quoi ne bolo cɛ in kan ka sigi parce que c'est un bon acteur donc après ne fɛnɛ ye mun aimé aw hakili b'a la n t'a dɔn n'aw hakili b'a la épisode daminɛ ninnu na est-ce que a ma dabila 3 ou bien 4 la u kun bɛ question dɔw poser à la fin épisode pas à la fin mais après quoi ni épisode banna peut-être tile 1 tile 2 après u kun bɛ question dɔw bila u ka site kan ko par exemple première question kun tɛ est-ce que c'est normal que les parents se mêlent de la vie de leurs enfants donc aux questions ninnu ne yɛrɛ kɔni bolo c'était bien mais maintenant n t'a dɔn u y'a dabila kun min na mais après bɛɛ n'i hakilinata mais a dabilali fɛnɛ ma fɛn tiɲɛ mais c'était une bonne chose pour moi donc maintenant ne yɛrɛ kɔni hakilinata la pour saison 2 na ne yɛrɛ kɔni bɛ mun conseiller état digital ye c'est que intrigue fɛn fɛn b'u bolo a fɛn fɛn b'u bolo dénouement fɛn fɛn b'u bolo il faut k'u k'a kɛ dɔɔni épisode la pour que ka fili dɔɔni et puis pour que mɔgɔw ka to intéressé toujours donc o la a bɛ mɔgɔ minnu bɛ k'a lajɛ a b'u permettre u ka to f'u bɛ presser mercredi wɛrɛ ka se ne bolo il faut pas k'u k'a bɛɛ fili comme u y'a kɛ nin saison 1 na cogo min na k'a bɛɛ fili
avant-dernier ni dernier épisode là quoi. Donc parce qu'avec information trop d'un coup et puis il y a 10 épisodes qui information bere kunte donc kasi a bedi te yoron kele ne boulot c'était pas la peine quoi. Alors, parce que et puis un clip à la fin parce que au yoroni m'a bordé au début là je sais plus c'est qui Idi ou Alassane là au village. Cette intrigue aussi bon on n'a pas su à quoi Karatoromna ou bien Mouno quoi parce que flashback de au début donc en tant au Kobe donc en tout cas ne reconnais malgré parce que Benika Fenero malgré pour moi c'était une bonne saison image où Nyana bon au début problème de son Koumbe ou yo bien réglé donc au fur et à mesure de toutes les façons l'essentiel c'est Koumbe Mrobe Mounoufo ils prennent en compte nous a pris en compte évolution c'est qu'à là mais voilà donc c'était une bonne saison malgré et puis mperelen ba de ka deuxième saison makono aw yere do mpere len de ka deuxième saison makono donc o de kuno donc aw kana hésiter de aw fene ngaw ka avis di commentaire là ko be to di donc mon me molo ka foyer saison 1 konna la dans les dangereux de la cité Orénier. Donc, aw yere hakilina ta kɛra mun y'a ko la aw hakilina ta fɔ ne ye commentaire la donc sisan aw kana ɲinɛ dɛ a ye cloche in tigɛ pour que aw ka se ka notification bɛɛ sɔrɔ n'aw tilal'o la a y'a partager aw kɛrɛfɛmɔgɔw cɛ a y'a partager a y'a kuma fɔ a y'a partager aw kana se ka partager len dɛ donc sisan a ye soin t'aw yɛrɛ la a n'aw kɛrɛfɛmɔgɔw a k'an bɛɛ wagati wɛrɛ